ani muso denmisɛn ani makɔrɔba ala dangana aw ma ye sutura kɔnɔna la bi mashallah a y'a partager fan bɛɛ fɛ ni mɔgɔ mɔgɔ ni y'an ka jɛmukan partager ala k'i sara kɛ arijana fardusu ye ne bana lamɛnbagaw an ka bi jɛmukan ka di a basigilen don an bɛna an da don diɲɛ wɛrɛ caman na inshallah breaking news bɛ diɲɛ kɔnɔ n b'a ta k'a da aw ma an b'a datugu n'an cu a kɔnɔ a y'a cɛri fan bɛɛ fɛ ne bana lamɛnbagaw mashallah ensemble on va construire notre pays ni ala ma foyi kana maa si kana décourager mali ko la maa si kana décourager mali bɛ bɛɛ sanfɛ n'an découragera dɔrɔn o de la an tɛ taga an seyɔrɔ la et découragement n'est pas malien an ka tɛgɛrɛ fɔ maliyɛnw kun très rapidement ouais découragement ayi an t'o ɲɛdɔn ne bana lamɛnbagaw an bɛ kuma la heure min na nouvelle caman bɛ diɲɛ kɔnɔ n b'a ta ka d'aw ma très vite ni ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko an bɛ kuma la heure min na bien vrai que fagali sugu bɛ ka kɛ Zelensky ka dugu la maa bɛ ka faga Zelensky bɛ ka faga maa tɛ ka faga Zelensky bɛ ka faga masa min ye ala ye ne bana lamɛnbagaw Amérique président a y'i to tuma min na Zelensky a bɛ ka denbaya a ka jamanadenw u bɛ ka kɛ saraka ye i b'a fɔ ko nkamikɔrɔba ka ŋɔmi a bɛ ka kɛ saraka ye i n'a fɔ ko baninkɔrɔ la dɛgɛ min bɛ kɛ saraka ye ne y'a fɔ aw ɲɛna sɔgɔmada in na ko américains ni ko Zelensky ko a y'a ka jamana di saya ma ko donc k'u b'a fanda ka d'a kan a y'a ka mɔgɔw di u ka kɛ su ye awɔ u bɛ wari d'a ma k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn parce que a y'a ka mɔgɔw di saya ma quelle honte Ukraine president Volodymyr Zelensky to be honored with a Liberty Medal. Américains k'u bɛ médaille ta ka di Zelensky ma ko pour que médaille min tɔgɔ ko médaille de liberté ko médaille de liberté. Zelensky ta hakili jigin Afrique président dɔw la c'est-à-dire k'i ka mɔgɔw di saya ma bɛɛ sigilen ɲɛna su bɛ ka bɔ cogo min na a bɛ ka bɔ o cogo la i ye faamu hali kunu Zelensky ka jamana bombarder la an bɛ kuma la heure min na u bɛɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲini en même temps américains bɛ ka négociation kɛ dugu ma sɔgɔmada in na an y'o nouvelle sɔrɔ ko Poutine ka kɛ ala kama ko kɛlɛ ka ban mais u bɛ ka na ni Zelensky ye palais kɔnɔna la lundi don président Zelensky n'o ye bi sɔgɔmada in mashallah ko Zelensky ko vraiment k'a ye mɔgɔ caman di o ka sa vraiment Amérique a ka nafa sɔrɔ donc u bɛna mun de d'a ma u bɛna médaille dɔ de d'a ma dɔrɔn a b'o ta k'o don a disi la quelle honte. Philadelphia VPI Ukraine President Volodymyr Zelensky will be honored with this year's Liberty Medal on Monday. Donc sɔgɔmada in na Américains san o san u bɛ médaille min di n'a bɛ fɔ o ma ko médaille de liberté k'o bɛ ta k'o di Zelensky ma. The leader is being recognized for his heroic defiance of Russia aggression. Donc Zelensky bɛ rewardé ka d'a kan a ye défiance min kɛ avec Russie la a y'i jɔli min kɛ Russie la ye walasa tubabuw ka se ka balo masa min ala ye hali courant tɛ ka kɛ tubabuw ka jamana kɔnɔ bon maliyɛnw africains a ye mun faamuya na sisan or a y'a ye sisan k'an ni tubabuw tɛ kelen ye dɛ. Vous avez vu que on ne mesure pas les mêmes choses donc ça c'est des fondamentales qu'on doit vraiment se souvenir là-dessus. Yani ka taa yɔrɔ jan mina n da don kuma dɔ la n b'a essayer ka bɔ ka don quoi i ye faamu mais yani ka n da don la an ka n da don rapidement Burkina Faso la a b'a dɔn ne y'a fɔ aw ɲɛna kunu an ye téléphone bila maliyɛnw kumana u kumana ka wasa maliyɛnw kumana kunu ka wasa an ye 3h à peu près 3h40 anw de kɛ show la kunu depuis ala ye ne dan ne ma deli ka o kɛ show la masa min ye ala ye show in c'était organique an m'a dabɔ a kama an ye téléphone de bila téléphone bilalen maliyɛnw ka jamana ka d'u ye u ye wele kɛ ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ maximum de partage s'il vous plaît a y'a partage a ka kɛr bila a ka jɛmukan protéger n'a ma jɛmukan protéger dɔrɔn u b'an ka jɛmukan signaler parce que a b'a dɔn ko kɔɲɔmuso kelen cɛ ɲɛ t'a la i y'a faamu an bɛ ka nin mun kɛ ne bi nin de bɛ sanga la bi nin mun bɛ ka kɛ bi nin bɛ lamɛn ni Amérique télévision so ye mun bɛ ka kɛ bi a bɛ lamɛn ni ORTM ye a bɛ lamɛn ni a média bɛɛ ye anw de bɛ ka média dominer donc a b'a dɔn o de la u bɛ ka bɔ ni lettre kuntanw ye parce que anw lamɛnnen don k'u b'a essayer ka fu siri o la mashallah ala k'an bɛɛ to an sago la yarabi ala ka labanko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma ala k'an ka fɔtaw n'an ka mɛntaw ala k'a sabati on a besoin de votre support an bɛ bɔ mun kalama Burkina Faso n'o y'an balimakɛ Traoré ye
da janfa de bɛ coup d'état bɛɛ kɔfɛ aw ɲɛ bɛ cɛ min na cɛmancɛ la nin ye tan ni ne ye discours kalan don min na coup d'état kɛra ayi an ma kuma mɛn yan aw ɲɛ bɛ discours kalan de la tan mun bɛ bɔ fa bɛ tubakan ba fɔ tan burukinabew ka tubakan cɛɲumanba in fa b'a fɔ tan jaja janfati de don n desani la ilaha illallah jaja janfati de don an ma ne ka kuma mɛn yan n ko janfanti de don Mali kɔnɔ kunu an ye ligne bila maliyɛnw fana weleli kɛ u kun b'u kan cɛ nin kuma bɛ ŋunuŋunukan na Mali kɔnɔ il y a 2 ans mais kunu maliyɛnw ye su lawuli ka bɔ sunɔgɔ la dɛ mais yanni ne ka n da don o kuma la moi je vais être très clair parce que a b'a dɔn an ka jamana kɔnɔ i b'i sɛgɛnba kɛ ka yɛlɛ sommet la n'i bɛ ka taa sanfɛ ni hadamadenw bɛ k'i ta seere la dɔw bɛ yen olu b'a essayer k'i sen minɛ ne b'a f'u ɲɛna inshallah ma tɛna ne sen minɛ dɛ parce que ne ka intérêt kelen bɛ n ka jamana ko la n bɛna fɔ bɛɛ ɲɛna nɔgɔ ka bɔ a la parce que kunu ye dɔw ka commentaire lamɛn u bɛ k'u kanto ko tu n'as pas eu ton intérêt moi je n'ai pas d'intérêt que mon pays aw foiriden ninnu aw degelen bɛ o foiridenya mun na ne dante tɛ foire ye han ne taara aventure la depuis 100 ans ani 4 maliyɛnw tulo bɛ ne la o depuis ne 100 ans ni 4 ne bɛ wari ɲini na ne tɛ aw ka foireya maa ma deli ka foyi di ne ma ni Alahu subahana wa taala bɔra a la ne bɛ n ka jamana de kɔ moi je sais ce qui est possible au Mali ni opportunité dira bɛɛ ma tout le monde peut devenir bêtement riche au Mali ne b'o Mali sugu de kɔ ne tɛ Mali fɛ Mali min ni dɔ b'a d'i ma kɛrɛfɛ k'a la bɔ a bɔkɛyɔrɔ fɛ k'a ta k'a d'i ma a bɛ hakɛ to kuma n'a fɔ cogo de don parce que ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko Asimi de kelen bɛ k'a diya dɔw la ne tɛ foire ka baara la dɛ moi je suis un homme complet je suis un bosseur alhamdulillahi rabbil alamin ya takabal mina ne bɛ ka kɛlɛ kɛ n ka jamana nɔfɛ de walasa an bɛ se ka baara créer an ka jamana kɔnɔ ce que notre pays a besoin c'est ça la réalité ne m'a cité ne mago tɛ gouvernement ka foyi la si c'est pas l'opportunité pour créer l'emploi comme tous les dirigeants et les leaders du monde font donc que cela soit très clair donc n'an ka gouvernement bɛ fili la an bɛ bɔ k'u gosi ayi an b'u gosi ayi fo dɔ kɔ ka kari n'u bɛ sira ɲuman kan an bɛ bɔ k'a kule fo an kan ka sisi donc n'o fila bɛɛ bɛ mɔgɔ min ma vous êtes des bienvenus n'o fila tɛ bɛɛ i ma vraiment peut-être e m'a faamuya parce que ne ma taa dumuni kɛ Asimi ka so fɔlɔ Asimi ma dumuni kɛ dantɛla la fɔlɔ mais mashallah sen bɛ duguma bolo bɛ duguma an bɛ ɲɔgɔn ye mais n ka jamana tɛ ci ɲɛna fo ka diɲɛ wuli inshallah parce que si tɛ mɔgɔ la o diɲɛ tɔgɔ ko fɔ tuma mɛ tuma kɛ tuma pourquoi ne bɛ n sigi yan ko n bɛ nkalon tigɛ pourquoi ne bɛ n sigi yan ko n bɛ o tuma yomal kiyama ne bɛ taa ɲininka Asimi de la ou bien Maïga ou bien Job ne bɛ taa ɲininka olu de la yomal kiyama président joli de nana Asimi ɲɛ avant qu'il y ait Asimi ka na Mali kɔnɔ donc il faut qu'on soit très intelligent dorénavant ni réponse ye mɔgɔ niw de ka kow ye k'a yiru la k'a fɔ ko anw nana jamana jɔ de kama wa anw tɛ segin i ye faamu anw tɛ wulutigi ye i ye faamu anw tɛ kɔfilɔjɛgɛ ye anw tɛ kɔfilɔjɛgɛ ye mashallah donc on continue je vais élaborer à mon point n bɛ n ka point élaborer donc an ɲɛ bɛ nin na ninnu mɔgɔ 3 ninnu ye terroristes de Burkina n'a fɔra ɲɛna ko ni jo de ye discours kalan donc kunu n'i ye an ka kunu baro lajɛ i bɛna jigiya k'a ye k'a fɔ ko ani nin baro in a bɛ taga ɲɔgɔn kɛrɛfɛ dɔɔni Burkina armée de l'air leader have been arrested le Burkina armée de l'air de mɔgɔ 3 denmisɛnnin fitininw de don an ɲɔgɔnnaw n'i y'u lajɛ an dɔgɔninw de don mais n'i y'u lajɛ i bɛ Asimi y'u la i bɛ Job y'u la i bɛ Konew y'u la i bɛ Maïga y'u la i bɛ Kamara y'u la i bɛ Diaw y'u la voilà des jeunes devant vos yeux donc a bɛ k'i kɔnɔ k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan k'u ka jamana jɔ a bɛ k'i kɔnɔ k'u tɛ n'u faw ladege ne bɛ to ka nin fɔ yan tuma bɛɛ mɔgɔ caman tɛ ne ka kuma faamuya ne y'a fɔ aw ɲɛna ko ne bɛ kuma moi je parle en jargon ne bɛ jargon de fɔ i y'a faamu parce que moi je suis un enfant de Wolofobugu ne ye samara ne ye bɔlɔn ta Mali kɔnɔ juru tɛ n sen na anw taara sunkurun tigɛ la ni faligalaka ye c'est à dire aw bɛ fɛn fɛn dɔn ne dante y'a bɛɛ kɛ n ye sɛnɛ kɛ depuis fitinin n bɛ taa foro la samedi ni dimanche ni vacances dira n bɛ taa tailleur kalan n bɛ taa menuisier kalan n bɛ taa garankɛya kalan c'est à dire ne ye malien den 100% de tuma min na danbe bɛ Mali kɔnɔ i y'a faamu donc ne b'a dɔn ce que je suis en train de dire ne tɛ ka n sigi yan ka kuma ko kuma ka di n ye ne bɛ ka n sigi de ka kuma parce que je veux que mon pays soit construit et notre pays va être construit wa a bɛ jɔ ni kuma de ye parce que ni mɔgɔw bɔr'u yɛrɛ kalama jamana tɛ se ka lajigin tugun si les gens sont éveillés nul peut arrêter la tête qui est éveillée donc nin b'an se an bɛ ka ŋunuŋunukan mɛn an ka jamana kɔnɔ nin b'an se o ɲɔgɔnna ma donc ni mɔgɔ ninnu
k'u bɛ Tarawele ka fanga bɔ k'a bin k'a kɔ kari u tɛ fɛ ka Burkina tagalen ɲɛ u bɛ fɛ ka Burkina bɔ k'a bin masa min ye Ala ye Assimi Goïta Simbo dakantigi a b'a dɔn ale ni Togo président ka di donc a y'a ye Ibe a tagalen Assimi voir Assimi ka connexion min bɛ Togo n'o ye Ford Yansimbe ye a Assimi téléphone ta dɔrɔn Assimi ko allo Ford Yansimbe se ko oui ça va Assimi Goïta Assimi ko cɛ ko to kan fɔ nege tɛ n na quoi n bɛ fɛ ka bamanankan de fɔ quoi Simbo dakantigi ko vraiment ko Ford ko ni cɛ saba k'u bɛ fɛ ka Ibe ka fanga dakari ko donc k'u kɛ kulu ye très rapidement k'u bila ka na donc o kɛlen u kɛra courrier k'u bila ka na donc u kɛra siriko saba ani kankɔrɔ meleke donc u nana Burkina ka d'a kan ninnu de bɔra ni Damiba ye ninnu de mɔgɔw faga u ye mɔgɔ de faga tuma min na Damiba essaie ka avion na wuli parce que c'est trois personnes de l'armée de l'air donc u minɛla they have been arrested i m'a faamu betray their own country the leader are there only for the people period. C'est-à-dire ni ye leçon ba de ye quoi ni leçon in ni leçon jumɛn de ye nin kan ka yira anw na k'a fɔ surtout Mali la nin ère la jamana ɲɛmɔgɔ i tɛ yen foyi kama jamanadenw ye mun f'i ye k'o kɛ quoi c'est-à-dire ne tɛ se ka segin kuma in fɔli la quoi o de la n bɛ to k'a fɔ yan n ko n'i ko k'i bɛ ko in stratégie caya dɔrɔn n ko y a pas de stratégie plus que les cris de votre population je répète pour la 10e fois il y a pas de stratégie plus concrète que les cris de votre population. Je répète pour la dernière fois. Il n'y a pas de stratégie plus concrète que les cris de votre population. Ça s'arrête là. Tous les restes stratégies, si ça se passe, si ça faillit, ça n'a pas de sens. Parce qu'il y avait failli join, il y avait failli jamana deuni. Nous ni jamana deun ko mun kadu yi burike. Donc, faut jamana nyamgo ko de don. Nous demseni sabaw olu kun bɛ pouvoir la même Burkina bɛw ye direction kura wɛrɛ de ta u ko k'olu fɛ masa min ye Ala ye au lieu de se saisir ils vont essayer de détruire le pays parce que Maïga Ouattara ka kuma de don k'u bɛɛ bɛ na ko n bɛ jamana jɔ mais ni nana lajɛ dɔrɔn bɛɛ bɛ place de kɔ est-ce que place veut dire quoi place ne veut rien dire ni mɔgɔ n'i ye baara kɛ i bɛ place sugu bɛɛ sɔrɔ tu n'as pas à être président pour être le plus aimé tu n'as pas à être dans le gouvernement pour être le plus riche tu n'as pas à être. Il faut être le meilleur dans ton domaine et tu vas t'enrichir plus que tu n'as jamais rêvé. Mais c'est comment on a Aramadin, il m'a été président là, qui a été bail. Il m'a été président là, qui a été bail. Il m'a été Mali gouvernement, qui a été nafrotier. Il m'a été Mali gouvernement, qui a été totier. Moi, ni ala ye donia min dima, ni yo mene kanya, ka barako la kanya, ko ke o ketro mana. Makani da o barala ala be fendi ma segini muy bilhak donc nous nous menons la katonu boji nenkeleka donc we want to celebrate Togo president for his collaboration donc ambe Togo président foni yoroina no force Yansimbe aka collaboration na parce que aba donc a fo kon ne fora Alassane Ouattara nyana c'est tout ce qu'on a demandé à Alassane Ouattara de ne pas se mêler dans l'affaire interne des États. Ko Alassane kani dalu jamana mɔgɔ wɛrɛw ka kow la o dɔrɔn de fɔra ɲɛna masa min ye Ala ye a ma se k'o kɛ donc o problème de bɛ Abidjan i ye faamu au lieu que a k'i focus ka jamanadenw minɛ ka ɲa ka a dabɔ mɔgɔw ka kɔfɛ kow la a t'o kɛ dɛ a b'i da don jamana kɔnɔ kow la ka mɔgɔw jamana bɔ k'u ci donc Ford Yansimbe vient de être l'exemplaire mɔgɔ t'i da don jamana wɛrɛ ka kow la c'est pas ton affaire donc ni mɔgɔ saba ninnu u bɛ taa kaso la. Nous, ma kaso soro c'est 15 ans. Ils ont devant eux 20 ans ou 15 ans. Ou bien 100 ans, ou bien 100 mois, ou bien kaso là. Parce que nous, on a ne fera ni koina. Donc vraiment, ça montre le leadership de Traoré. Donc, nous avons mais ndado Makuyate, nale Mali Starbadoe, ambafo ko alaka hinala kadaro sumaya inna lillahi wa inna lillahi wa rajahun parce que arabu kan folo ko nga fokanya
ko parce que ko foti ko to ka foti kala ne kuma ne ka kante arab kan mais ibaro anga mali anga mumin nunu ou mo ta en considération donc même balma ka foni roina inna lillahi wa inna ilayhi rajaun ame makuyate fo ay bara min ke jamana ye ala ka sarake arjana fardu suwe ala ka yafa ka jurmuma vraiment ay mali servi a seko ana damba a dambela ay mali servi a seko ana dambela ay kosubeke ka jamana servi ay kosubeke ka jamana servi donc maye jamana servi mais yani sa ke se mama maye kuma do fo malien dewnye vraiment ni kan ke somgo samaye en bela jelema ye fam ne be ma don kosube parce que manne tanti kadi et tanti mao ni ma me répétition ke jikoroni ne balaka ko du kono donc ma akunfurondo flanima donc ma famille c'est la famille elle est très proche mais malien ne kunu aye mali servi yani saka sama mais ne bena kuma do maka video do kala aka interview do malien ni ko ba de bi vraiment ça est ko ba de parce que ça be ko flari ka ramadina abe maka nyuma yira abe klaka ma ka wolu mandon ko don ka klaka am saka le somi taka wala sam saka nga jamana jo parce que akana la je mo to même makuyate la je ba fo dongli dala mais makuyate elle était malienne 100% jamana kun kadayi tamanga jamana kun kadi maye aya clémé ko jamana te kale rewardi yani saka salima aya fo dala ay kanto ko mali ta dignement don la ilaha illallah ne beto ko kuma font mabe ali kunu yeni kuma fo ya ngo pourquoi demsanu mo fa ka business daile ou ta wardi doma pour que c'est ka business daile ne mo be fo ya kunu ayi tiens fo e fendo quoi tu n'as pas à itimira là quoi donc makuyate alaka hinala abana somadaina yefamu et lundi le 7 novembre 2022 vraiment à Sara demsene ala ama djeye djemaye machallah mais maye malik kanu ay malik kanu malien dumane kunu jamana in kada ni ay kuma do fo ay dongli chamanda vraiment mina ora pelula parce que nya fo yana ngone ka sauter vive baba droin ne tout là moi je suis intentionnel pour la construction de mon pays que cela soit très clair avec tout le monde moi j'aime trop mon pays mali kadni mali ko fari benela et je suis prêt à rentrer dans mon pays à n'importe quel moment mais je verrai que un président demain à quelqu'un président permanemment anga do anga ta baraka nga jamana kono anga boni fadi sagoya ni nyoko sensama ina et on commence à exécuter mais nya la je ma elle était visionnaire ay kuma chama fo am se ka fin badin de tanna ay maga dongli do la me flo pour le moment Jambe besa saya jona de kajimunde ala kana wosifala ikono na koye ala kana masifa ikono na koye figi sago soro dunyana ala kana mafa figi sago soro dunyana donc ay maka dongli koro la me anga kuma maka dongli kan doni mako ko ala kana masifa ki konato ki kono dunya kono ay kuma ina mede ay kuma de done boman kan de to kama fo ene ko ala kana masifa ini konan koy dunya kono donc ni même ira awla ko dombagaw ma ira la ka fo ina ko le temps n'attend à personne ma ori fo boman ngana ko tante mataye donc ko mbi kono kika ke 100 yefam donc ama dauma akla ki kanto ko mali kono mamunu me koba ke tangi ma yuruku ke wala sai ka seka donc ibe ka koba ke ite minakanya ne na ni kirgen nga plateau kan corona ne o refayana ngo comment un artiste comme toi et nyeme ebe ka dongli da tomina ne be malien demsen bela mais voix mbeku melodie mbeku ne ma e malien demsen chila pourquoi était dom mali kono alors kibina mali de nafakat me beka mais ni ala je tout est business sadi mogote blakola ibe se komina ite sara kola ibe ka komi manke entoura jamun koni toko koni ibe mundo orla ne ko mali kura ne ko mali kura building drontel ne ko mali kura di ka baradi mauma ka mo rewarder mamunu nakaka
je m'en fiche ni bebo Kita, je m'en fiche ni bebo Tombouctou, je m'en fiche ni bebo Kidal. Ne petit ni minga nuguso katakatanbo atendon tadon. Ne ni di media do ma, il faut que word ba de duma ikabo. Nte cheni don tadon, mais nyenga word do ala ka commercial kai. Yefom. Nye chemi dingesena, nyenga word do ala ka ira jebela. Ça dit il faut que anga don a fo quoi. Ko ambeba andaka ni bulu, il faut que anga jamana jore intentionnellement. Ça dit bactéria korom manga jamana bulu, anga jamana kono ka boa kono. Donc ni mene la senga président matuguni, aka don a fo ko arama di ma ala kana masi fakani konan koy parce que ne ba don président me faka jamana jokanya mais aka don kaka ke aka telia abse ka feke biya kana shinima kono la son excellence Assimi Goïta mama man régimina kana fo kibe raison di yerema atigi gain parce que ni n'a le temps sauf Dieu parce que ni mo ok bien vrai que e konan ko kain mais le temps ne va pas te permettre c'est très très important donc mama dauma ma klala ka Mali ka problème aya foyani saka sama akla ki saramalen diuna vraiment ni yoro ye galoma yira di ay namaka galomone datida Mali ma torofe fushi di ma commune se kan kungorota ko do lo temela ko ni de nye bama na fimbo o ma kene mai mais ala fu njatu ye fembe dia e ba sara tu hakili de la folo men wan ba nyino fe na ma dia nyana ma ni sara nu ya dan su kanti ya fade Tedo ni Mali nana malaya ay cassette folon produit kala ne ka album ni mais ne ma tamandor soro kay e bintin nige trophée no partager ala baraka mo ganga nige trophée no fe na ala ya no ani alhamdulillah mais ala fushini kene ya kono ni fembe binga fembe bibulu mais o hakli de maye folon wa ou bien kuma do be ka men yere nyininga wo mo ba fo maye ni ka ye ni ke est ce que kun kadi mo wi parce que trophée be dila minuma olu ma usani ne ka cassette ni fasa duru bala i ba soro dongli duru were bala mi be kuma jamana kan mi be kuma nga société kan mi be kuma muso kan mais mo fo malio ngana angana je fembe ke relation ko anga mo do kunyumando yanu stado nje no salida ndisani ay ni mere na fatala e shure ka kumata yana mo mi medai da to shuka miri be janya ko jugo miri be jigi nyere tala wala mena to ko do lo bisa mais sale nyala ba be femi fe ko yani ka jega wala nge ka shufifa anaji to bi ka da bana ba ka tomba bani nawo ndo fana ka se ka fendo yira an baye ni barake mali kono asara ni yana ka sani dirama mais sale ngata buru fiya ka da ka te jani ko ni de na fa ne ko ni sara ka sala madine ma ne ya fara sebe mala na fuba Allah akbar Allah akbar Allah akbar eh malien diou ay Canada me ala te dinga kuma mo sife ne ba digia dinga ke kuma ye dinga ke koye mali kono beka donga fo ko suk mana nyana mo fe ana donga fo ko ambenye be beke wala jamana kono matara yomal kiyama kaka jamana nige twala matara yomal kiyama aka jamana ani munga kan aya fo adala yani saka sama matara yomal kiyama ka mali sonkolon fo président Assimi Kulobene Dantela Mali joy anga jore Mali kadi malendi ne azubillahi minash shaitan rajim sari nit maro nebe nyera yinga munu be ka enquête en quoi mais machallah aussi be aladi mais ma ala ki dawra sumaya ala ka yafa ambeka jurumuma na meta je kitim na yumal kiyama ala kan benya kan tado makono ala kan jamana kan sako ya rabbi allah donc ayni yede ni tene dante ka kuma e konsigil me micro ko fe ne mo badi jamana kono malika e mo la wulumaya ate mo ba to ate mo fitini to ne mali demsenin do yo wene wule des jeunes très bêtement riches wor bebu kulu ou be fa ka business do le da ko jamana kono yani sa ka suma mais na fora ka lulu te to nga business da ko jamana kono tema yurugo rube jamana kono e ndesani donc nene la anye ala ayan jigida ala kan jigida Assimi Goïta naka mogo kan wala sa u kan bo mali koro kona la ne kromsoma ala ki dawro sumaya donc anga boy anga ndado jie kibara werula ame kuma la ermina ne bala malien e fagali do kera mogo fla fagara Burkina marala ye famu fagali kera Burkina B fagali kera Burkina et 2 morts dans l'attaque
du poste de police frontière de Kanchar et Kanchari. Burkina yɔrɔ min tɔgɔ ko Kanchari n'o ye policiers ka frontière bu o mara la. Donc o yɔrɔ la mɔgɔ fila fagara maa juguw fɛ. Donc an bɛ dugawu kɛ Ala k'olu fana dayɔrɔ sumaya Burkina et deux personnes dont un policier ont été tués ce lundi dans l'attaque du poste de police frontière de Kanchari dans la Tapao. Donc u ye polisi kelen faga o mɔgɔ fila la Burkina Faso. Donc a y'a ye dɛ tubabu t'an to yen dɛ tubabu t'an to yen u ɲɛ tana de ye Mali ni Burkina ka taga ɲɛ ye u bɛ ko sugu bɛ kɛ walasa ka Mali déstabiliser u bɛ ko sugu bɛ kɛ walasa ka Burkina déstabiliser surtout sisan u ɲɛ bɛ Assimi Goïta o ni Traoré ka jo la o man d'u ye o t'u ranger mashallah an ka bɔ yen an ka da don an ka jamana kibaruya wɛrɛw la très rapidement et ne bɔla maliyɛnw an ka président Salmonba n'o ye Assimi Goïta ye son excellence Simbo Dakantigi ne kelen dɔgɔnin mashallah Simbo chaque mois a bɛ drapeau la yɛlɛ palais kɔnɔna la a y'o cérémonie a b'o appliquer jamana kɔnɔna la chaque mois kalo kalo donc masa min Ala ye bi président y'o kɛ kuluba kɔnɔna la a n'a ka ministre a ye drapeau la yɛlɛ parce que a b'a ka jamana fɛ a ka jamana ka d'a ye vraiment Assimi Goïta nous sommes tous fiers de toi nous sommes tous fiers de notre petit frère Assimi Goïta notre président Simbo Dakantigi vraiment Ala k'i simaya Ala ka Jibrila Kamankun biri kan ya Rabbi Ala ka laɲiniw sabati an bɛɛ ɲɛ b'i la Assimi Goïta anw jigi de b'i kan an b'a dɔn an b'i ɲininka kuma caman na mais an b'a dɔn i bɛ se k'a kɛ i ye faamu i bɛ se k'a kɛ inshallah jamana in jigi de ye Assimi Ala bɔli a la jamana in jigi de ye Mali alimamuw jigiw ye Mali denmisɛnninw jigiw ye Mali musokɔrɔbaw jigiw ye Mali mɔgɔkɔrɔbaw jigiw ye Mali anw sifinnakaw fana jigiw ye an bɛɛ de jigiw ye mun de la an jigiw ye parce que jamana sɛgɛnna ne ba dɔ ye n wele olu ye Mali mara ka nafolo sugu bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ u tɛ Mali kɔnɔ tuguni a ko fiston n tɛ fɛ saya ka se ma ka sɔrɔ Assimi ma Mali gouvernement nettoyer a bɛ ni Ala subahanahu wa taala cɛ a ye n wele kunun k'a fɔ n ɲɛna n ba tulo bɛ na nin heure la c'est ma tante ninnu ye Mali ninnu mɔkɛw ye Mali milliardaire fɔlɔw de wɔrikɔrɔ de bɛ ninnu bolo i ye faamu u kelen bɛ ka villaw jɔ diɲɛ fan bɛɛ a ko Dante ko fiston ko i bɛ ka kɛlɛ min kɛ ko c'est noble hali maa minnu ye Mali mara ka kɔrɔ olu bɛ ne Dante wele ko Dante k'i bɛ ka kɛlɛ min kɛ i dɔgɔnin nɔfɛ ko c'est noble hein k'epi ko Mali bɛɛ bɛ k'i lajɛ parce que aw tɛ ko caman dɔn quoi ne fa baden de bɛ nin ko in na quoi et puis olu ye Mali mara ka Mali tɔnɔ dun olu dɔw ye Mali suɲɛ mais aw b'a dɔn ko an bɛ kuma la heure min na k'olu bɛɛ bɛ ka Assimi supporter yan ayi an ma kuma in faamuya aw tɛ ka kuma in faamuya est ce que Assimi yɛrɛ bɛ k'a ka responsabilité faamuya parce que comme Ala ye micro di ne ma mɔgɔw bɛ ne wele ka kuma ne ye quoi mais u tɛ se ka Assimi wele mais est ce que Assimi yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko hali maa min ye Mali bɔ k'a bin k'u bɛ fɛ Assimi ka Mali jɔ ayi donc tuma caman n'a tora ka ne bɛ kasi je suis émotionnel souvent nin n'a yɔrɔw de don i ye faamu kodɔnbali t'a faamuya quoi nin n'a yɔrɔw de don maa min ye Mali bɔ k'a bin maa min ye Mali suɲɛ maa min ye Mali ta ka di Faransi ma n'o yɛrɛ ne fa camanw ye u ye diɲɛ nafolo bɛɛ sɔrɔ ne n fa tɛ mun ye directement o ye n fa terikɛ ye i ye faamu u bɛ n wele ko fils u bɛ n wele ko fils k'an bɛ k'i lajɛ fils an bɛ k'i lajɛ i bɛ ka kɛlɛ min kɛ c'est noble n ba yɛrɛ n wele kunna ko fils ko président k'a poussé qu'il faut lui pousser ko parce que an tɛ fɛ saya ka sa an ma ka sɔrɔ an ma Mali gouvernement nettoyer donc o aw kɔni mɔgɔ ka n'i bolo ɲɛsin ne ma dɛ aw kana bolo ɲɛsin ne Dante ma parce que ne tɛ foyi dogo aw la ne ka audience d'aw ye je vais rien vous cacher an ka gouvernement kɔnɔna nɔgɔlen de don a nɔgɔlen don i n'a fɔ ko n'i wulila ka bɔ sunɔgɔ la ka to kɛ surafana ye k'i da ka sunɔgɔ ka wuli ka sɔrɔ i da ma ko a bɛɛ ni Ala na kira cɛ c'est aussi sale c'est aussi sale ouais a nɔgɔlen don ka se o niveau ma maa minnu tun b'a kɔnɔ olu yɛrɛ b'a dɔn u girigiritelen don bi parce que i b'a fɔ Maa Kuyate y'a fɔ cogo min na mɔgɔ i kɛra cogo o cogo i bɛ sa don dɔ la donc olu bɛ yɔrɔ min na bi u b'a dɔn k'a fɔ ko olu tɛ tuguni n'u tun bɛ se ka segin u kɔ u tun bɛ segin u kɔ mais c'est trop tard donc o mɔgɔ kelen-kelenninw bɛ jama la halisa i faamu donc o mɔgɔ kelen-kelenninw bɛ jama la n'o ye 70% ye olu kalikan de don parce que olu yɛrɛ feere ils ont vendu leur âme e b'u ye u ka basenw b'u la mais ce ne sont pas des humains ne Dante de bɛ k'a fɔ n ɲɛna u bɔra hadamadenya hukumu kɔnɔna la ils ont fait l'échange qui est inimaginable donc hali tuma dɔ la u b'a dɔn u kan ka mun kɛ mais u tɛ se k'a kɛ donc jamana b'o niveau de la fo Assimi ka dɔn k'a fɔ ko c'est ça le vrai cri des Maliens à bon entendeur
sali. Donc an ka bɔ yen an ka da don diɲɛ kibaruya wɛrɛ la n y'a fɔ aw ɲɛna n ko américains ye diɲɛ minɛn bɛɛ di Ukraine ma ayi ni minɛnko kɔni don wa foyi tɛ Ukraine sɔrɔ mais masa min ye Ala ye o bɛɛ la Ukraine bɛ ka ci i n'a fɔ ko tonbo ni Iranien ka missile ka baara de ye Iranien ka missile de ye nin tiɲɛni in kɛ lawalata tiɲɛni in kɛ kunun awɔ Ukraine jamana kɔnɔna la awa missile min bɛ drone min bɛ Ukrainiens bolo foyi t'a lajɔ a kɛlen bɛ ka américains datugunan tu kɔnɔ a bɛn Ala n'a kira cɛ donc u tagara nin yɔrɔ de bombarder o kɛra tiɲɛni ko dan ye Ukraine jamana kɔnɔna la donc o bɛɛ la Joe Biden bɛ ka Ukraine président wele k'a fɔ ko médaille bɛ ta ka d'o ma ko médaille min di ko yɛrɛfagasu médaille ko bɛ ta ka da a ma an bɛ kuma la heure min na tuguni Russie kɛlen bɛ ka tiɲɛni wɛrɛ la don Ukraine jamana kɔnɔna la o kɛlen bɛ tiɲɛni ko dan ye ne balan lamɛnbagaw a y'a partager fan bɛɛ fɛ u ye tiɲɛni wɛrɛ la don tuguni Ukraine jamana kɔnɔna la u taara Ukraine jamana kɔnɔna la masa min ye Ala ye u ka yɔrɔ min bɛ yen n'o ye gazi bila yɔrɔ ye u taara ka t'o gazi bila yɔrɔ fɛnɛ u taara ka t'o fɛnɛ bombarder Ukraine deserve a ceasefire now tubabu ko k'an bɛ kuma la heure min na ko vraiment ko Ukraine a besoin de cesser le feu tout de suite. A ceasefire in Ukraine has been needed since the day one. Ko ka kɛlɛ ba Ukraine ko c'était besoin depuis don min na kɛlɛ daminɛra ko donc ko Ukraine mago bɛ kɛlɛ ban na tout de suite and is more urgent now than ever ko donc ko c'est plus urgent maintenant que de jamais ko donc ko Ukraine ka kɛlɛ in ban très rapidement ko ni kɛlɛ in ma ban k'a bɛ kɛ tiɲɛni ye o bɛ kɛ tiɲɛni dan ye donc nin ye yɔrɔ de ye gazi bɛ yɔrɔ min na o de taara jeni ta o kɛra il y a 2 jours de cela novembre le 4 2022 il y a image bila bi il y a 22 heures de cela donc c'est très grave donc tubabu yɛrɛ ko Ukraine ka nin kɛlɛ in dabila ko vraiment ko ça doit prendre fin tout de suite donc an bɛ kuma la heure min na Poutine fɛnɛ bɔra ka kuma il y a 15 heures de cela Poutine ye mun de fɔ a y'a partager mɛ ka diɲɛ nouvelle de d'aw ma maliyɛnw a y'a partager bɛɛ k'a sɔrɔ mun an ka dɔn mun bɛ diɲɛ kɔnɔ Kiba ramp up import of Russia oil helping Putin to evade the sanction donc an b'o la yɔrɔ min na ko adamaden k'i t'i nin dɔn ko fo n'a tuma sera k'i t'i nin dɔn fo ni doniba b'i kun awɔ k'i t'i nin dɔn fo doniba b'i kun masa min ye Ala ye ja nin bɛ Putin fɛnɛ la a nin ye jɔn ye a ninw nana a ma n'o ye Kiba ye Kiba nana ka na don Putin jigiya la i n'a fɔ ko Putin y'i jɔ o jigiya la tuma min na u mago bɛ Putin na depuis guerre daminɛla Kiba ye a ka sannifɛn Kiba y'a monter sanfɛ ka na taara ye fo sanfɛ ligiligi la Kiba ko k'olu bɛ Putin dɛmɛ a ka sɛgɛn kɔnɔna la masha Allah Kiba ye nafolo min don Putin ka pétrole la a ka bɔ hadamaden hakili ma donc Putin est en train de s'enrichir que de jamais amid economic and political turmoil Cuba has received at least 322 million worth of oil from Russia since the start of the war in Ukraine. Depuis guerre daminɛla fo sisan Cuba ye pétrole min sɔrɔ Russia bolo comme valeur c'est plus de 322 millions de dollars. Dollari kɛmɛ saba ani million kɛmɛ saba ani million mugan ani fila o de taara ka don pétrole la depuis guerre daminɛla entre la Russie et Ukraine. Donc Cubanenw ye o économie ko booster Russie la ye. Authorities struggle to offset this shipping from close ally Venezuela according to estimate by oil industry experts. Donc ko Venezuela ko mais ko temange sanni kɛra ko mais pour que pétrole ka se ka taga ko ça devient un peu difficile parce que yɔrɔ dɔw bɛ yen olu datugulen don sous-maritinement batonkana yɔrɔ la. The 4 million barrels of Ural crude oil received by Cuba is the largest quantity since the collapse of the Soviet Union, says George Pinon. George Pinon n'ale de y'o reportage kɛ boli Simbo Dakantigi ka foli bɛ ne kelen dɔgɔnin Samba Diallo i ka foli bɛ yan masa min ye Ala ye ko depuis Soviet Union cira don min na ko 4 millions de barrels o de taara kala don Cuba ko depuis Ala ye Russie la dan ko ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ donc nin ko de bɛ yen o kelen sisan o fana digira américains na parce que ne ma américains ni tubabu ka ko faamuya olu bɛ Ukraine dɛmɛ mais ni mɔgɔ ye Putin dɛmɛ i y'olu ennemi ye faamu donc a ko kɛra baara ye Boisjire e ma dɔn nin ko kɛra fatɔ kɛlɛ ye e bɛ dɔ dɛmɛ o ka taga ɲɛ
mais ni Poutine n'a pas Poutine demain et pas faut qu'il be kele kulu fait donc ne be yera yiningao qu'est-ce que l'Amérique veut vraiment ou Amérique kele ke be de fait donc à un moment donné à ko to kera na luma baru a ko to kera na luma baru a kero yi ame kuma la ermina américain fene bora ka kuma yake 13 heures de temps américain bora ka kuma u kanto US has held a confidential talk with Russia to lower the risk of the wider escalation. Ko Américain ni rishi la kumana dola. Kumana dogo ni dola. Ko wala sa ni getting risky aka josi sans. National Security Advisor has talked to counterpart to among other things warn against using nuclear weapon. Donc kuni counterpart kumana okoro ko alena anyona mune kelenye sécurité council la grisila ku kumana ko wala sa nucléaire kanachi parce que aba wera yiningao ne ebe Poutine place là ebe nucléaire chi Ukraine wa itachi eba chi qui n'a pas de choix na foro ye ko autant frale nyonga jamana bidru ni ko redu ye fam ni nous fara nyonga u jama aka bo aramadenga aklima ni u fara nyonga armement mbubulo Diamant Boubolo Kelela, c'est plus de 5 milliards ou combien de Nya Befoy, Nya David Aoma. C'est inimaginable. Donc, il va dire, Poutine me sait qu'il a défendu Fenklin Pedi. Ou il y a un nucléaire. Il y a un nucléaire, c'est assez qu'à donc, il est obligé. Bon. Et donc, au-delà, il est obligé qu'à posturer tant. Donc, il va qu'à y posturer. Donc, à bon attendre Sali. Amoula Ermina, et Chine Fene Willa qui dado Kmaoula, dans le monde des internationaux, Chine Fene Willa qui dado Kola. Parce que nous, il faut, nous, avec les 3 alliés là, moi, c'est ça qu'à là. Ni Iran faraleno et Ukraine et Irishilaka. Chine faraleno Irishilaka. Matseka se Irishila autour là. Jamais de la vie. Ou tu sais, à nous ira fa tu sais. Beijing, November 6, Kunu. Beijing fenokumana. China on Sunday say he will take the necessary step to safeguard the right and interest of his company after Canada last week ordered 3 Chinese company to divest the divestment in Canadian critical mineral et cutting national security. Donc, Chine fait willa ka et Canada jabi. Ko parce que ko semaine passée, ko Canada et wulelike ka fait no commander Chine compagnie dollar ka to divest the investment in Canada. Parce que Chine compagnie donc me fait ka investissement donc Canada. Masami alaye Canadien ma soma ou ya essayer ko éviter. Donc au clé donc au Chine fene a fanga boka ira ka fo ko Canada mogobe e critical mineral na uluka jamana konala ko donc ko na chamamba bo ula critical mineral cutting national security donc nous dobo mineral cutting na obina jouer très bien et Canada fene ka national security kan in a statement China commerce minister say he urged Canada to stop politicizing economy and trade issue la ilaha illallah. Sinon, ka économie et ministre de l'économie ko Canada ma. Ku ka sabali, ku kana commerce ni politique, ku kana nyanga minyona. Ni tene ka kuma etukunuya. Ça revient à ce que je disais au Mali. Ni demsonu me fait ka bara damine aye aka ala kama mama ba fuka be wordom nula dugu jugoro kan ta kasori la. Quand un jeune malien ou une jeune fille malienne et jeune femme malienne veut créer l'employement au Mali, tout homme qui essaie de manipuler ça sous la table doit être enfermé pendant 20 ans. Parce que ça, c'est de corruption. Oui, jamana chili. Et reka djuni terrorisme nous même là. Parce que ne ba ina boajire ne balado dale mala c'est ça. Ne baladi mokotama. Obe nya économie même wa ou obe économie tienne. Donc nous benya économie ma comment un dirigeant malien ose de retarder au plan mais retarder trop de main. O mo su kan ta kaso la ka clefli wala sa alebe ke Canada et toma bon Mali gouvernement falen don la alsa autant de Assimi Goïta avec a ke yani Assimi ngana wa avec a ke fobi donc Chine bora san ko kan de Canada mais ulu tate wor ko ide ulu tayde ka ese ku bali akake donc Chine ko bo o nyala je o te jamana kelere ulu be guerre la nyonte parce que waro ko Chine me ka richi la supporter mais on jamana de kono ni bitani ka projet ubu banga dima ko fika wor duma en ala na kersi jamana be seka joti. Donc, Amérique Assimi supporter Nika, Anto Mali Korosou fait, ou Fouar Denga Malidi, ne dantete Fouar Denga Mali fait, à bon attendre Sali. Donc, on avance. Donc, Canada, Barabe Canada Boulot, Barabe Ma Boulot,
bara bɛ Canada bolo parce que Canada u ye jugu kɛra u yɛrɛ la maa dun sama zonzan bobara comme ɲɔgɔn tɛ sama ye awɔ o t'o kɛ dɛ ayi ni zonzan ni bobara comme sama t'a la nka cɛ i tɔ bɛ t'i kunkolo ye dɛ donc an b'o la tuguni Chine ma da o ma Chine kumana tuguni China opposed the UK minister a planned visit to Taiwan stop the collusion war news. Britain ga ministre kura ako ka betaka voyage ke Taiwan Chinois ko ma kakana u kana se Taiwan kaka sabali akana guerre akana to digi akake jeli ku te fait akata Taiwan ko parce ko kelebe Chinois ni fo sansan ya que 3 heures de temps de cela. China foreign minister say Monday that the Britain must hail any form of official exchange with the Taiwan after British minister planned to visit the self-governing island claimed by China for trade talk. Britannia essaye kumina boiba robina parce que nansi policy ni kelen ke e Chinois ni kelen foi ay armée de l'air takadou et Taiwan et Britain fene kle ka kele kelen damle tukuni donc Britain nga chesigira ala mame a wula ka be visit from ke kabina le 600 Taiwan donc sinon comment kaka sabali kaka na Taiwan ko parce que ko échange kan ko parce que baro sinon be Taiwan jate utadi wa be ku tai fene ate do gade donc with the Taiwan after British military plane visit the self-governing island donc ko ukanake kunuma kona madabla ko kelebe wulu ni nyonche continue reading donc au fenekra bi newsy ambola erimina King Jong-un fene kumana masha Allah awo King Jong-un iba don ale dalamari do nga che ale dalamari do ye famu ulu dalamari do parce que ulu ka jamana e patriotique ko dane ulu tay nga che dugu je ko tan King Jong-un nga dugula afana moke bebeta fleur de blanc a monument koroya ni ka temekala ite teme monument na ni ma fleur blanc ayi oteke ibe fleur blanc kakala ta sujuru bi monument wana lebe teme ibe tegere fo beba kita sari ni yere minela ika suma tegere fo la benala na kati bo suma tane kasula o maximum de partage à partager je veux 1300 partages s'il vous plaît 1300 partages. Confronting the North Korea question in a post-unipolar war and their new strategy circumstance, the rise of the release armed control school inside of a beltway could present a new approach to the North Korea enigma. Donc, avec moi, la North Korea non seulement nucléaire boulot, ou comme une école de nucléaire, comme nous faisons d'ailleurs ou jamana kunala. Inside the beltway could present a new approach to the North Korea enigma. Donc, North Korea ko bina école d'aile école mi no bina base nucléaire kan awo bina école de nucléaire d'aile ko jamana kono ola nulu sara u denw yɛrɛ n'u mɔdenw mina mun ɲɔgɔnna kɛ u bɛ juguya n'u ta ye bon a ye mɔgɔw b'u ka jamana jɔ cogo min na a ye ninnu ye est ce que jinɛw don aw ye u bɛ ka kalikaliw tɛ se ka aw ye u b'u k'u kalikaliw bolo kan ka tɔgɔma ça c'est des gens qui ont décidé pour l'avancement de leur pays voilà ce que l'Afrique n'arrive pas à faire. Aba Afrique kono ko anga soumission on anga madaneya ko bina tobu to yenka amene ka ku doy o teke jamais foko dien wuli under the shadow of a Russia President Vladimir Putin a threat of a nuclear weapon used in Ukraine the Democratic People's Republic of Korea recently carried out a flurry ko donc ko parce que ko uka jamana protéger le non par Putin ko donc ko depuis o kera tukuni oni guerre meka ke ko North Korea ka nucléaire ko to ko ça flourish donc ko atobe kata sans falsa anga boy anga ndado jien ki wara wara tuni aba beso sur carte kono au l'air des informations pertinentes dans tes façons d'analyse pour mon pays l'Afrique mon Afrique et Mali mon pays que j'aime beaucoup Mali mon pays amekumala erimina ne afo aw nyana ngo jien kono ni Mali bora la kuna fuli dila a bonyalente Mali drone kono président nya fo kunya mamunu nga kunu sosu ubeba me nyima ngo Amerique président be boke kurusila maminye o mami dabe mikro la yefam mama dabe mikro la ibonle no dia fambe fini yere ke mo langolo ala kan kisi mo langolo ama
ala k'an kisi mɔgɔlankolon ma ala k'an to tiɲɛ kan ala kana dɛsɛ ka tiɲɛ fɔ maa si ye ayi tant que i kɔni tɛ kulusi don n'i kunkolo ye tiɲɛ bɛ f'i ɲɛna o ayi o jɛlen don inshallah mashallah aw tiɲɛ bɛ f'i ye dɛ aw tiɲɛ bɛ f'i ye tant que i tɛ kulusi don n'i kunkolo ye tiɲɛ bɛ f'i ye donc an b'o la heure min na nin ye Joe Biden de Amérique président a bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Elon Musk n'ale ye billionnaire ye a y'a ka nafolo bɛɛ ta ayi an ma kuma in mɛn dɛ n bɛna kuma dɔ de fɔ a ye quoi a k'a dɔn k'a fɔ fanga sugu min bɛ communication na quoi n'i y'a kɛ ka ɲa quoi o de ne b'a fɔ n ko il faut supporter les génies des Maliens il faut supporter les génies des Maliens parce que anw ye ko dɔ kɛ an ye Faransi ni Amérique bɛɛ bɔ ka bin communication na mais n'a fɔra aw ɲɛna ko Amérique canaux de communication ye fɛn saba dɔrɔn de ye LinkedIn, Facebook ou Twitter. Mais Malien denmisɛnninw kelen bɛ ka nin tɛ k'a maîtriser mais i b'a fɔ ko Makuyate y'a fɔ cogo min na ala ka hinɛ la Malien t'a ka mɔgɔba dɔn an t'an ka mɔgɔba bonya an t'an ka mɔgɔba célébrer an tora kɔfulajiga de la minnu tɛ se mun na olu bɛ célébrer mun bɛ s'a la o tɛ célébrer fo n'i taara ka t'i biri dɔ ye an t'o kɛ fo ka diɲɛ wuli an n'an ka porte bɛ yala la yan inshallah. Donc Amérique président n'o ye Joe Biden ye Biden accused Twitter of spiffing lie across the world as Elon Musk roll out Twitter Blue subscription. Abadon et Elon Musk, c'est un visionnaire. Et Tchemdon a Kungloba Kandala Touro. Abadon a fait, il voit les choses avant les autres. Il va donner, il to don moto la. Donc on trouve qu'en signe nga kuma ufo mu meneke do ba kono kwa meka ko alarmé. Ne te fouille alarmé. Ne ba donga jamana kanga jodi. Ne te fouille alarmé. Mais moi je veux pas jouer les procrastinations. Je ne joue pas les procrastinations. Quand nous sommes un téléphone blado et wulike ko tiene do en bes gren yabala. Malien do be patience mun la ne to famia. O bela ko tiene ko fuko ta ko da ama iba fuka benyete fenglena. Ante so ma ne o te ki antuni. Ayi ante soma azubila mina shaitan rajim o te kan sigilen na antuni o mali koro ko bana sur carte konte soma neni nga jama ante soma de neni nga jama al nega jama be nyere challenge mun kadni c'est ça qui me rend comme ça parce que on time mali ko fori bauna wa nous on va faire des impacts inshallah. Biden accused Twitter of spiffing liar across the world as Elon Musk roll out a Twitter Blue subscription. Donc Elon Musk a eu Twitter 44 milliards de dollars. Donc, pour vous montrer que la communication est mouillée. Et là, Max m'oblige la robe à boulot, à ma investisseur là. À ka fait mes sans fait, à ka satellite mes sans fait, au te ka djoro. Ay wor taka do fin de la programme dron. Il va faut qu'on y donne na ça. Ko dante ko vraiment qui est sur quartier d'amener, même na ikileme kuma mo kunti la main, bo bi sur quartier be katarom na ambenya bala, malien do me ka la main, Afrique be ka la main. Vraiment dante ah ne be nani wor doit la mais sur quartier 100 ne be takana niveau là. Donc Twitter betini. Sur Twitter ni sur quartier il y a aucune différence. Différence il faut être Twitter ni et sur quartier. Au contraire, mina kuma do foy malien abena mene follow derrière. Est-ce qu'il n'est à fo on yana et la masqueling à Twitter 144 milliards de dollars. N'est à fo on yana comme mo ko baraka Twitter ko nakate teme mo sabaka abe dollars. Aïe, ama fom ça. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Mami kumeka baraka physiquement. Twittering. Dieu bebe ka mun kuma keta. Mami kumeka baraka kono physiquement. Ku bolo nu senu bolo do ala. Atete même mo saba mo nanka. A tobe ku yorubo. Donc mami no beka dilke. Mami na Elon Musk beka affaire konu. Ou ma son ofanyana. A dû la question posée légalement, ou ma son a djabi. Donc, à quel a fait ça, ou quel a dit que 44 milliards et biné ou konti kono, qu'à 55 millions de cash de dollars, ou dit à CEO Bema. Au quel est mamina, et là, Max nana donc a faux, dia Twitter kono, a bébé ka dirigé ni Urubudi. C'est le Urubu qui dirigeait Twitter. Tout est Urubarik. Au quel est yoro bela aya begin mo ça va mo ça va me kumala aramadia la ayu begin ka 55 millions duma et droit de légal 55 millions ko duma ko génétique changer ku begin yefam ka ira lo ka fo ko fe no be ka on boulot anta mene ka nya
alors que mun b'anw bolo n'an y'a minɛ ka ɲa a ka bon ni Twitter ne dan tɛ o fɔ aw ye n'an ka surkaritiw minɛ ka ɲa o n'an ka canaux de communication minnu bɛ yen n'an y'olu minɛ ka ɲa i y'a faamu gouvernement k'i hakili t'u la intentionnellement an fana bɛ bonya de nin cogo la i b'a fɔ ko RFI ninnu bɛ cogo min na i b'a fɔ ko CNN ninnu bɛ cogo min na i b'a fɔ ko CNBC ninnu bɛ cogo min na mais an t'o si kɛ an tɔlen bɛ ko fila juguya la an n'an yɛrɛ tɛ an ni mɔgɔ tɛ c'est-à-dire on n'investit rien. Bien vrai qu'on voit les potentiels, mais les potentiels n'ont pas de valeur. Ça doit finir. Supporter. Moi, je viens avec mes idées. Moi, j'ai des idées très concrètes et je suis convaincu avec Nenga Djamakulu, alhamdoulilah, on a dit, on a tegere folaya. On a tegere folaya, on a tegere fonyon kuni, on a tegere folaya. Voilà. Nous ne sommes pas des spectateurs, nous sommes des contributeurs. Nous ne sommes pas des spectateurs. Sur le quartier na lamebagaw on est spectateur oui on benanga gabakuru ne benale si ni gabakuru tambolo idée bambulo on vient comme contributeur on vient pas comme des spectateurs parce que au l'Afrique ma sekata roya bon ayaye Joe Biden avec il koda et communication de kola c'est ça donc les gens viennent me dire au Mali ko ne kluba ali bi Mali politicien kongoto dindo la ou beka boka Twitter ou ke ko Djeliba TV pininadi et c'était professionnel. Ou ma cassé ou la télévision sont même nous là. Ils ont été corrigés. Ce qui est normal. Ils ont été corrigés pour vraiment donc maintenant prochainement ils vont être intentionnels dorénavant. Est-ce que tout n'est pas polémique? Organisation belle. Donc Kaira la communication est fin bail et là Max Debina ou Abena Donald Trump qui est présent parce que Twitter est Donald Trump qui est présent. Parce que Donald Trump bi présenté l'élection présidentielle. Donc, il y a comme communication contrôle qui sera électé. Amérique marche qui est présent une communication. Télévision sur les bébés on est Facebook ou on est Twitter. Donc, il y aura une kairala ni ku croiser droit kairala ka fo ko akana kulenga ko barala. Il faut muneni nyoro akana kulenga ko barala. O la doya kanto dola ko au kuma kala nous ngante kuma kala nous sommes des leaders. Nous sommes des leaders pleins. Mali ta denyandon au lieu que vous avez fait un peu de temps, mɔgɔ kalannen fɛn bɛ ne wele a bɛɛ b'a mɔgɔ b'a yɛrɛ kalama mɔgɔ bɛ voyage a bɛɛ bɛ ne wele de ko jama ɲɛmɔgɔ bɛɛ b'a dɔn parce que i tɛ se ka jama fara ɲɔgɔn kan ni tɛ ala min da jama ɲɛmɔgɔya kama mais u b'an kɛ kumakɛla ye ko vidéo manu non vous êtes des leaders jama min b'aw bolo aw bɛ ka minnu tɔgɔ fɔ o jama t'u bolo wa mɔgɔw dalen b'aw la ka tɛmɛ u kan an de bɛ ko apaiser an de bɛ mɔgɔw kunnafoniya donc nous sommes des leaders dans notre domaine au lieu que u k'o fɔ u t'o kɛ dɛ u b'i dénigrer k'i ka ko kɛ foro fitinin ye k'i kɛ mɔgɔ denni ye aw si kana sɔn a ma mashallah. Voilà, donc on me la Erimina, mais j'ai une nouvelle word d'Aomatuni qui sont dans le monde entier et parce que abadon et le DNA of Homo sapiens, no e armadin folomu na diakono is never found in Neverland a specimen despite Netherland DNA being found in human. Donc Netherland moro, ibaro tobu, ils n'ont pas d'histoire. Ouais c'est que galon très ka isoru taka dawire la uyu kanto ko ulu de Homo sapiens descendant follow c'était pas vrai. Donc dieu moro ye recherche ke unana ka fo ko galon do uya belaje Netherland DNA foi maso Netherland machila dieu kono Homo sapiens même romuna à tout là bi à tout là sini donc wa galon très joru là c'est des menteurs ouais galon très là ou mena là galon très là donc ame bola amanda don tuguni Poutine na tuguni kadaka Poutine meka sexy barablake fambe fait anganda do Poutine na avec un mouvement nge dien kono Poutine say we're so no nonsense about history Poutine de se kumala sa Poutine ga ça Poutine go ko to bube et action nge histoire là ko ça n'a pas de sens. C'est-à-dire quand ça vient de eux ou la réaction si ça vient de l'histoire ça n'a rien à voir, ça n'a pas de sens. Les femmes au fort kuna sini London na kuna sini côté à London où c'est nga kuma novembre le 4 aya kanto President Vladimir Putin on Friday say the West had hemorrhage history nonsense into his millions of people including about of course the War II and the Soviet Union role in victory of a Nazi Germany ko tobu histoire ta ka galon te be Là, il y a une histoire ko il faut ko ni français ko ils ont perdu 59 morts mais où t'as fort et Mali kelem qui a ko jamana takaduma tu vois non
Afrique a perdu des millions des millions de morts pour libérer la France. Mais chaque fois que si la France s'exprime, la France parle de 59 morts comparé aux millions des Africains qui se sont sacrifiés pour libérer la France. Donc Poutine est une clé de fossan toi il y en a le 4. Ko Soviet Union est mon ke pour que Nazi ou que les diens kono ka Germany kele ke ko be ku yera yinu ko be kala ka kuma ku yera ke comme si deuxième guerre mondiale ou le ma diens mena ka clan ñu il va faut gâteau. Ko donc ko l'histoire ne ment à personne, les gens ne sont pas au dodo, ko donc ko to buka donc afo ko galuntukalo do. Plus il parle, plus il devient incrédible. Yefom. Donc Poutine ne fou yana dieu be sigle yana. Donc on est ma Poutine famille. Poutine me comme malien quoi. C'est-à-dire Poutine il est tellement stratégique à sa approche. C'est-à-dire avec comment trop de la ko africain quoi. Ne mani frafin fiman était Poutine yo. Et frafin diamant. Poutine est frafin diamant. Without cutting evidence, Putin repeat that Poland has no abandoned a dream of taking over part of Ukraine. Jaja amekumala erimina. Poutine y kanto. Quand toutes les évidences sont sur la table. Jaja Ukraine au Kadi Pollandais, c'est le Pollandais qui veut avoir Ukraine. Poutine ko without cutting evidence. Ko ate ali galon kalati alati evidence foidu. Kabe kuma tiebe fosi sankaira bela anglais kanedu. Na forima anglais la ko alinte na konte tia foidu mena be fosi sa okorodi without cutting evidence. Putin repeats asigna ka fo ninga singa fo that Poland has have not abandoned ko Poland ma Ukraine kanuni ninga ku tai the dream of taking over part of the Ukraine. Que Poland n'a pas cessé leur rêve de prendre part de l'Ukraine comme leur pays. Donc Poutine yi sigi diema nyana kan defo. Ne ma fa ngo guerre ngo ko mso sikile chenyeta la. Ngo guerre ngo c'est plus profond de ce qu'on imagine. Ama bo kalama ni 500. Mais ça au masala kalao. Donc ame kuma la erem na tuni et dia ke wara wara ben na daw ma tuni machallah aya partager. Donc UN kona la daga willa songalama maye. Awo UN kona la daga willa songalama maye. Masami alaye et Amérique et UN représentant allez vraiment à boire un professionnel là. Aye ou meka kuma débat intellectuel. Aye tola et droit marqué. Ambassador of the United States Linda Thomas call Russia gathering a Security Council waste of everyone time. Donc aye kanto ce n'était pas un mot diplomatique. Aye kanto ko Russia beka ou bela siki ka beka temps perdu. Ibaro UN kono conduct et mo ibi conducter trop sous de là. Abe comme une domina et job kumbe ni Francis manamana mo nya ese ka kuma ni job ko ma kuna idia am se ka débat organisé mena ni evidence bay. Donc do bu yere nga muna job ma evidence for robela parce que UN kono shara de bay attaquer tintou là. Bon ayaye c'est les blancs qui violent tous les règles. Ou le règle viole tom kadue ou bu joko droit de communication ou take. Il va Mali na kira anga mo boka tamani jemeta ka fambeke mangai alors que français et irisila orti ka gen klikan dire fait bes kliana mais ne ma Mali communication mo chier ka foko ils sont contre les droits de communication aussi marqué ou te bon ha ou te bon jaja français petini ijo kunu ne ndaro français frafinke ina uko ko munga singa ta afriki e jaku jobala ha ko sala autour de dos, c'est-à-dire c'est un noir qui croit qu'il était blanc. Donc ou Djobala. Merci beaucoup. Je voulais corriger ça. Donc on m'a le soro gagna quoi. Donc on est Amérique ambassadeur de UN Kona là et elle s'est conductée comme ça qui était vraiment médiocre avec tout le respect. For months has put forth allegations with a lot of international support and country has now draft Security Council resolution that will form a 15-member commission. Ko parce que ko rishlaye 15 personnes ko fara ngonga ko donc ko be kam ko temps perdu parce que rishlabe ka keleke donc ou te fait quoi ke. Yefom. Donc ne bolan la mebrao, c'est très très important anga donc a fo ko communication c'est important anga donc a fo kanga nyongo menaka anga jamana célébrer anga bo distraction konala. Ni nana ngo jamana la jeni erina aka la jeni kalo in kono distraction sum kira mali kono c'est vraiment inimaginable distraction kira ngo jamana kono kojugu amabo mun kalama fakuli dumbi aleka konana kata isenda kroneka pourquoi pour distracter notre pays yefo amabo mun kalama maliki konate au fele borana ka documentaire pourquoi pour distracter notre pays donc anga jamana tout le distraction donc, pourquoi on va en distracter?
Qui est derrière ça? Pourquoi ils aiment distracter les Maliens? Pour quelle raison? Donc, sinon, on me kuma la erimna, on a kuma fany meneka, ka ministre qui a jamana kono. Ça doit être le topic. On a kuma romna ça, on a constitution changé li, on a quand on est sara mun nga doa kono, on a kuma au débat ka. Pourquoi on change les narratifs chaque fois? On me kuma la erimna ça, bara joli kireda kalo passé qu'on a là, au lieu de vivre quand boka di malé o man, neka to kan boka ngwa là, quand présent commentaire qui c'est ça le vrai débat. On me kuma na ça, c'est rendre les gens accountable. Moi, je suis tribunal qu'on a là. Et ça sera télévisé comme la Guinée est en train de faire. Donc, il faut cesser de nous distracter parce qu'on ne sera pas distracté par qui que ce soit. Parce qu'en tant que en bas, Bekalama, il est en bas, Bekalama. Il y aura Mentonina, vraiment, ka ben jeu doni, et ka benga combat, on y Kouyaté. Kouyaté, il y a un gars bien, ne kelendoni. Kouyaté, vraiment, nous sommes fiers de toi. Il veut qu'elle ait c'est noble, il ne faut pas cesser. Et vous avez de l'avenir au Mali. Mali, on a de la comme ministre. De la jamana ka aucun ministre. C'est très très important. Diplôme bagage d'intellectuel là, les Amédico, les Kouyaté, les etc., les Boubou Mabel. Mamou me jamana fait les Fomba. Amou le kou. On en a marre des anciens régimes. On n'en veut pas. Ay benga kunu kuma la me. Plan ni nga plan la mais plan m'a appliqué da m'a appliqué. Plan mais plan m'a appliqué. Donc ouais tiens. Ya o de kera. Donc CNT budget min kunana kana 9 milliards là. C'est ça atara 12 milliards là. Parce que ni mo amunu mena olu be faraka. Donc CNT budget ko juli 9 milliards. Puisque assemblée nationale donc CNT 9 milliards. À 12 milliards. Donc 10, 11, 12. 3 milliards d'incréments. Jamana Nogolendo. 3 milliards d'incréments. C'est le cas. Au bec, c'est le cas au bec. Mais moi, il y avait d'autres canaux qu'on avait besoin que ça. 9 milliards. 9 milliards. Donc maintenant, Mogo Mounou Faralaka, Dafa Assemblée Gataïla, nous est 147 et c'est ça. Donc la Nini Tungera, Koga, Ake, Abla, Nola. 16 milliards là. Mais après expertise, on a gagné chez Gélani Fenchamauma. Donc, on a 147 là. On a 12 milliards et quelques là. Donc, on a 13 milliards là. Donc, c'est ça. C'est un dégât budget là. Donc, il y a 3 milliards de farla comme la Sourignara. 3 milliards. 3 milliards. Benesh a Kunkumbea. Voilà. Donc, nous, la guerre, nous, on bolo. Quelle est la valeur ajoutée à part? Merci beaucoup. Assisi a demandé. Assisi qu'on y a fort. Mais il faut, dans la gouvernance, il faut être plus intelligent que le système. Un bon dirigeant est celui-là qui ne se laisse jamais être esclave des textes. Ni texte Wallahi ni taxi go moi je suis un homme pragmatique. Le beklenga foyana. Mon est encore vivi babala. Il faut être pragmatique. Il faut être un homme pragmatique. C'est tout. Le taxi côté mu be damana libéro de be taxi e join adamaden do farla ñoo wakati do kono ku ka famuya la je ka ñashi gela do maga fura do proposer. Mais ni gela falena priorité be fale faire fana be fale o jagwa de mais anyeni taxi ta fangani waleya kungo bana alsa ministre be kuleni yala la famba ay kaski do ate dawma ay nin do jamana ma taaro la folo de jamana ma sira fuita folo to bawo ndege ni kuma munu o chatri bo ko ndu malibna wa karsa ko ko adi rishuma karsa ko ko ay ko fran kaba kuma ne afango chente ame mai wantra fu de nyemo ko min do amina fasula jo stop ayre munum fleni am bo france jo am tayri e balma de rijoya rijoya malé on de rijoya bena barajini la vous gana fa de no faire ça fait dundala dusu konton ngono fio on ta ko am bo dobulo am ta dobulo ay rek ko ni jena ni o jonyen famba fo joba voy mbo matigi ni mula kan do ni matigi mulu bene na ambe hora yoro de na ambe jonya transférer de yini ka bo jonya dola kata dola nga uba unige video ni feuna ko ba fa ka yele ma ko o de kele be sina o kele te sina de
an ka jamana in fura dama kɛlɛ min b'a kɔnɔ o kɛlɛ in de bɛ sen na n'o ye ɲɛmɔgɔya nɔfɛ kɛlɛ ye parce que maa o maa b'a fɔ ko n tɛ ɲɛmaaya ko nɔfɛ o si de ta ma se ka kɛ tiɲɛ ye illa man rahimallah nka kelen-kelen ni e tɛ maa o maa ko k'a ta ye jamana ko ye k'ale ta tɛ place ko ye o kuma in de ma se ka kɛ tiɲɛ ye maa si da Mali filɛ o de problème kɔnɔ n'o tɛ adamaden ka principe e yɛrɛ ka mabdaw e yɛrɛ sabati bɛ nin de kan i dan bɛ nin de la hali ni président y'a dir'i ma o kan i man ka sɔn a la Allahu akbar parce que e y'a dɔn e ka laɲini ye min ye a ma k'o ye fɔlɔ e ka laɲini ye min ye e tɛna se ka k'o ye nin cogo in na i tɛna se ka taa n'a ye sira fɛ e yɛrɛ e bɛ ko min kan k'a kɛlɛ n'u nana e ta ka na dɔrɔn i k'a k'a ɲɛmɔgɔ ye e tun bɛ kɛ ka tɔw lagosi a kan cogo min na i yɛrɛ bɛna k'a ye o cogo kelen kan ye jamana jumɛn bɛ jɔ ta tɛ jɔ ten tiɲɛ jumɛn an bɛ ka tiɲɛ jumɛn fɔ ɲɔgɔn ye jamana in kan jamana yɛrɛ kuturu marali la u bɛ kumaba dɔw bɔ k'a bila a bɛ taa woloko ye nkalon ye o man ka kɛ abada a man kan dɛ kumaba dɔw bɛ yen jamana kɔnɔ olu nkalon man ka tigɛ abada hali ni dɔw ye nkalon tigɛ k'a bila fiɲɛ fɛ jamana kan ka teliya minnu b'a kunna ka bɔ ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye joona donc ne bɔra lamɛnbagaw jamana jɔ ye sɛbɛ de jamana jɔ tɛ kulonkɛ ye wa maa si tɛna jɔ an ye an yɛrɛ bɛna jɔ an yɛrɛ ye inshallah ne bɔra lamɛnbagaw ne tun bɛ ne bolo ka d'aw ma surkati kɔnɔna la into next time ciao kan bɛn mashallah salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu